أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادة تبشر في الله جبا موفوك ولي مندو كادل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا نكا كشناك بركة لكو جيدكو چيانينا وكلنجلنا بلا جلنكا wajulu kene kanu moga amba la dunia ka fo bi ambe Côte d'Ivoire jamana ka fa bala Abidjan sigidala mi nabi wele ko abobo Seida aja tenemba jara la dala ko do sanwo san abe mauludu kene sigi wala saka ka ni soja na ka farfoni ira ala kiraba ka bangini kola san ba flani tan kononto ta an flani o kene de ka min bara bela jelen kara ka be janvier kaloma bara nunun damine nani walanda diwiye ambala kaw anin demsenu we fe munun kala islamia dina konnana ninga o do taniga sigi wajulu kala usorla kana kuma halakiraba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akanyina maya chuya uka mim sega kella digli fenye manton kelengele na bela jelen bolo fe munun boraye enge jeka baraw shari'a nyon fe minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما في مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداء إلى شيء نقر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداء يقول الكافرون هذا يوم العسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا أبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر صدق الله العظيم. Self father follow you angan yesiri aflana o ikibaro follow blalie asabana o ya sore John ikibaro follow blalila ananina o fatia kalani aloruna o sore John fatia kalana aworona ibeta rukula awurum flana ibe wuri kaba rukula ashegina ibeta sujula akonotona ibe wuri kaba sujula atana o sigin laba isalam blala atan kelena ibe salam bla konye atan flana ibe sigini ki mafa atan sabana ibe se farao dara nyoka bismillahir rahmanir rahim wala lamba balmam sobla na dem soblo kala sama ole kuna dia kata masere afolo ibi kodo dunya na ki labe kala haranyini aflana ibe dumi ala bato kani kurana kala asabana ka kuma doya kuma mtemo nafate kuma mina anana ki asel fada durula kolosi aloruna ki yoroma janya haramuko la ni konya minu aworona ki terike mo nymonye awolovlana ki yere maji kana tu ki yere bunya asegina yeke fonisire desebato kan akonondona iye hine alaka danveuna atana ikana ine sayako atan kerena ihine se alaka davembema ko fal masuba ay mi sa adaba dema o yokunya tanye aforo abiyoro manya ka bala hina mereka woma aflana abiyoro manya ka bala hinama asabana abiyoro manya ka ba arjanama ananina abiyoro masunya jahannama
a loruna a bɛ sikara gwɛrɛya a wɔɔrɔnan a bɛ kaburu gwɛrɛya a wolonwulanan a bɛ ɲuman ban a seginan ala b'i dimi kɔrɔ a kɔnɔntɔnnan a bɛ dusu gwɛrɛya a tannan a bɛ silamɛya nɔrɔ bɛɛ ban assalamu alaikum. Ala min dila ma sitana jugu mɔgɔ 15 a fɔlɔ o ye ala kira yɛrɛ ne ma ni kisi b'a ma a filanan ɲɛmɔgɔ tileli a sabanan nafolotigi yɛrɛ magibila a naaninan jagokɛla kɛɲɛfɔla a loronan mumunu kɔnɔnan gwɛ a wɔɔrɔnan ɲɛmɔgɔ tileli a wolonwulanan tubikɛ min sabatila a y'a tubi kan a seginan mumunu min yɔrɔ gɛn ka bɔ aramukow ma a kɔnɔntɔnnan mumunu min dimina a y'a saniya kan a tannan mumunu sara karabɔla a tanni kelennan mumunu jogo ɲumantigi a tanni filanan mumunu y'a hinɛ bɛ se adamadenw ma a tan naaninan mumunu kɔrɔnankarantigi a tan loronan mumunu y'a hinɛ bɛ se danfɛnw bɛɛ ma. Asma'u Seydina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam miyantayini wa wahidu wa hiya hazihi Muhammadun Ahmadun Amidun Mahmudun Aidun Wahidun Ma'in Ashirun Akibun Toha Yasi Tohirun Mutaharu Tohibun Seydun Rasulun Nabiyun Rasul Rahmati Qa'imun Jami'un Muktafin Mukafan Rasulun Malahimi Rasul Rati Kamilun Ikililun Mundasirun Muzamilun Abdullahi Abibullahi Sofiullahi Najiullahi Kalimullahi Katimu Alibiyai Katimu Rusuli Muhi Munjir Muzakirun Nasirun Mansirun Nabiu Rahmati Nabiu Tawbati Arisun Arikum Ma'lumun Shairun Sha'idun Sha'idun Mash'udun Bashirun Mubashirun Nazirun Munzirun Nurun Sirajun Misbahun Udan Madiyun Munirun Da'in Mad'uun Mujibun Mujabun Afiyun Afuun Waliyun Hakun Kawiyun Aminun Ma'amunun Karimun Mukaramun Makinun Matinun Mubinun Muamilun Wasilun Zu Kuwatin Zu Urumatin Zu Makenati Zu Izin Zu Fadil Muta'un Muti'un Kadamu Sirikin Rahmatu Bushira Gausu Kiyasun Gaisun Nematulahi Adiyatulahi Urwati Husika Siratulahi Siratu Mustaqim Zikrulahi Seifullahi Izibulahi Naji Musakiru. Amma mi fa so ateme nanga kuma yi o ye kuma juma yi o de an don ka fo Allah subhanahu wa ta'ala aka kira min cika na amma kira nu bela jaren tala ben kira keme saba anita ani saba de ma mais ni ye kira seme saba keme saba tan saba bela jaren laje Allah subhanahu wa ta'ala sona ko tuguni ka muan dor kirengera la ka to fo korna konnana amma dawma ka tila ka lor fana kirengera ka bo muan doruna o le ke olul azmiye o ko to de no ye mo min ye mo bawiye mɔgɔ no de wukela nuna usona ka mun donc kala mɔgɔ bayini ala fɛ atila ka nu kiraw keti ni aje nin bɛɛ kɔfɛ atila ka kelen pe bɔ ala ala ko kɛ jɔn ye o kɛ muhammadul bashir sallallahu alaihi wa sallam sallu ala rasulillah allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa salli wala tumawt man nafla sallu ala rasulillah mbari ni fambaw akana je aya murina foye sab afoki kambo aben nafri yabo armade jisu kono sallu ala nabiyil karim اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم ولا على كان بين سبابين على كان بين سباتي ولا نيو فونيا ميما ابو تشغا فنانا نيا لاجي اي كلمبي بوالا كلمبي نفسي انا بي ايو كجوني ايو كمحمد صلى الله عليه واله وسلم مي ابلاي دينچي اني امنا كدينچي اي الله ala kan sababe makan kaw ka muhammadu ani madina kaw ka muhammadu ni be fe ka muhammadu loni belajelin ko fe amma dima fitin dron be ka taka
sabu muhamadu ta fɔli i bi da la maga maga la dɔrɔn bi ka tɛmɛ de o la anw bɛ fitini min dɔn a la o la an b'an da maga o kan ka sɔrɔ ka taa n'an ka ko ye ala k'an bɛɛ saba bɛn n'i y'a lajɛ ala y'a filɛ a ye kira bɛɛ bonya n y'a f'i ye ɲa ma a y'a bɛɛ bonya n'a ka bonya ye a y'a bɛɛ karama n'a ka bonya ye ala ma kira foyi dan fo y'a sɔrɔ ka bonya o d'a ma a bɛ kabako dɔ d'a ma ka tila ka bonya o d'a ma ka tila ka fɛn d'a ma mɔgɔw bɛ siran ɲɛ ni fɛn min ye wala mɔgɔw bɛ hayiba la ka ni fɛn min ye a b'o bɛɛ kɛ o bɛɛ ye mɛ nin bɛɛ kɔfɛ burati bɛ nin fɔ ɲɛnɛ a ko faqa nabiyina ala fi khalqin wa fi khuluqin n'i ye muhamadu lajɛ wallahi muhamadu ka nabi ɲuman tɔ bɛɛ lajɛlen dan fi khalqin danni na wa fi khuluqin ani jogo fana na wallahi walam yudannuhu fi ilmin wala karamin o yɛrɛ ma surunya ala kilala sallallahu alayhi wa sallama lɔnina kuma fana tɛ funisiriya la walima bonyana ala n'an bɛ fɛ ka muhamadu lɔn n'i ye muhamadu fitinin ka d'a ma ka fɔ dɔrɔn muhamadu ka bon an bɛɛ bolo mɛ mɔgɔ min ɲɛ ta ka kɛ bala a bolo walahi a ka bon muhamadu kanu min bila fɛn fɛn na n balimacɛ o ka kan a k'i fɔ fɛn fɛn na fana ma cɛ i bolo bɔla la i fɔna la de wallahi o burati bɛ tila ka f'i ye kɔ tuguni fansub ila zatihi ma shi'ta ala kan sababu a ko min mada min qaramin aw min sharafin i bɛ faamu fama la a ko wansub ila qadri ma shi'ta min izamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu addun fa ya'rifu annahu natiqun bi famin ala sababu a ko latila de mɔgɔ ye ni k'i b'a fɔ ɲa o ɲa ma i bɛ ka sabi da magamala dɔrɔn bɛ ka bila de ala donc a bonya bonya min ja a fɔla a bɛɛ fɔ a bɛ ja ɲa o ɲa ka bonyana a fɔ a bɛ ja ɲa o ɲa karamana a fɔ i n'o ka kan a fɔ ye mais min f'i ye i ma fɛn k'a la fo fɛn fitinin dɔrɔn ala k'an bɛɛ sababu ala k'an bɛɛ sababu ala k'an bɛɛ kɛ sabati an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala nin kɛnɛ in yɛrɛ bi ala ka barika an b'a ɲini ala subhanahu nin kɛnɛ in ala ka barika an k'an ka kuma kɛ an tɛmɛna mais an ma ɲina ala k'an bɛɛ sababu o la kɛnɛ nin sigibaga an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn ka barika o de ye jɔnni ye o de ye an karamɔgɔ ye min ye an ba ye an y'an seyida ye min ye tɛnɛba muhalima tɛnɛba jara alhaja muhalima jara wallahi ale ka nin kɛnɛ sanumanba nin sigi ni musoba caman ba sɛra an ka silamɛya kɔnɔna na a ka siya ala fɛ wallahi an denw bɛ ɲɛ an bolo nin bɛ an ka warada kɔnɔna na na siyala an bolo a ka siya an ka denw bɛ ɲɛ an bolo mɛ ni muso ninnu caman ba de danyana an bolo a ka siya an denw bɛ sa k'a sɔrɔ an miiriya bɛ o kunu min na an t'o sɔrɔ a la ala k'an denw lakunu an ye yabi ala k'o k'an bɛɛ ye ala yɛrɛ bonya kosɔn sɔlu ala nabil kɛri o la an bara silamɛw nin fana bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ o la an bara silamɛw mawudu min b'an bolo bi mawudu belebeleba i bɛ da bɔ a la fitinin dɔrɔn ka taga sabu bɛɛ bɛ a ta fɔ a kɔnɔna na ka tɛmɛ kuma min fɔla ko n kana kuma an yɛrɛ fɛ ko ne kana kuma an yɛrɛ de fɛ la jeunesse n kana kuma an yɛrɛ fɛ adama n'i bɛ kuma i yɛrɛ fɛ i yɛrɛ ka di ye ɲɛ min ma donc i bɛ kuma de fɔ ka bɛrɛ bɛn ni i yɛrɛ o ɲɛ fana ma walasa an ka se k'a faamu ɲɛ min ma ka baara kɛ o ɲɛ fana kan a ka siya ala fɛ ala b'an dɛmɛ o de kan sabu n'i y'a mɛn bi ko jeunesse sini an bɛ kɛ cɛkɔrɔba ye koyi wallahi ala k'an bɛɛ sababu ala k'an bɛɛ kɛ sabatigi ye ala yɛrɛ bonya kosɔn sɔlu ala nabil kɛri o la ala bɛna fɔ a kɔnɔ sanuma kɔnɔ bisimilahi rahmani rahim a ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izzukum la'allakum tazakkarun ala bɛna fɔ ye ara a b'a fɔ ka kuruna sanuma kɔnɔna na ko na min ɲɔgɔn ma jigi seyidi kutubu samawiya seyidi kutubu samawiya ale de ka bon ni kitabu bɛɛ lajɛlen ye a b'a fɔ o kuruna ba kɔnɔna na n'o ye forokanu ye a ko ale ala ya'murukum a b'a yamaruya de n'i ye kuma nafa a y'a bɛ kuma to de a ko inna allaha ya'muru bil adli o la ala yɛrɛ de bɛ anw yɛrɛ yamaruya ni mun ye ni tilennenya ye
tenya ni fana kofe wal ihsani ani nyumaya nyuma fana kofe ako wa ita'i dhil qurba ananga dili fana ke muna anga dili ke anno manyo sur mogawla okra mo mun ban kerefe armadiya bariana anga dili ke olu mogoma amena anda bugaka ala kan sababe abetla kan ni kuma ni kofa le kuma gara ko tuni nyamarari fana kofe ala tla ka mun ke ko tuni katla ka an fatan ni fendo gara ko tuni ako wa yana anil fashai ala betla ka an nyama an fatani ka an gbe ka bo mun fema ka bo chieni ma wallahi wal munkar ani koniya ko wal baghi ani dansago يعزكم لعلكم تذكرون شدا تعالى يعزكم لعلكم تذكرون ala be nin kira ka an kawanini wala sa amina se ka hakilla jigi ala kan sababa be ala kan bege sawatigi ala yare bunye ko son solo ala nabil kare mari aslamaw ala be nin kuma kan fanye tugodi tuma juma ako inna allaha ya'muru bil adl ala ko an ga kel ladiri magaye ja armadin ladiri bali wallahi ma finke iboku man na nyali ke dunya ko nana so armadin be dunya ko nana ki del ladiri ibe siga ko beke shiga fuitala wallahi bise ka fembe ke sab armadin ladiri bali ibe mogo musumatike amage ladiri bali ibe mogo so amage ladiri bali ibe drogimi amage ladiri bali ibe sigatimi amage ladiri bali ibe yongo iba kuna kan neni fente bala sabu muna ladiri ma swatile kono wallahi armadin kele ko vel ladiri ibe sira iranye ibe yere vervier ibe yere korosi kay yere matanga sangani wati bela jele mogo gashila wallahi an kel ladiri anga so kono an kel ladiri kene malala an kel ladiri bolon fana fe an kel ladiri anga barake lawla an kel ladiri anga kuma foyrawla al an wode ni nyoti an kel ladiri mara islamo ala fle kan kuma fayin la ni ne bola ko an kel ladiri ladiri fana ko fe kuma na sunya bon anta ma chaka janatu mi ble ladiri fana ko fe ako wal ihsan an kel nyuma ke bagaye anke nyuma ke bagayi ja armaren kelen ko be nyuma ke bagayi ala be kushman ba bunda dayle yi wallahi ala kan sawabe ala kan be ga sabati wala amanya Allah subhanahu wa ta'ala fe nyuma bona ala ka dayle anyi nyuma kari ala kan do yanyi suno amandi armaren kelen ko forceni yi wallahi ala tiblo khun labo bana betu ko fokat na ne kon nana mo ti sanundi alama wa alaba ko fal dayana tike ala ka femi noyaye nafulula ala ka femi noyaye finina ala ka femi noyaye balola isuna ka kari ka ofenta ka tlan ini armado nyonche ini sinji uche ini barima uche ini sigi nyonche marima che ko ala ke ela blawlati atike wallahi ala ba ko fal fina imasini ko minni wallahi akan sababe wala amani Allah subhanahu wa ta'ala fe nyuma kari ala kan nogani sabo ne amen nyuma kala tuma wutuma kari ke bagadi be shiga foitala ala ni yo fo ko nga kari ka fendi mogoma dafa ko ete nalomaye ne ka tanyere sege kanga meganse yake kanyere sege kanga wodro buse kanyere sege ka birki noni ka birki gbosi ka tinya fili one ka warta ka didamate fulati wa mbarmache fute be ko barikela me jene bo bla kuna o dunya nyini bagawe abe dunya nyini bagawe ne ko ala ka dunya dan quraidi olu ko lu ka besro kasara mo de se ka besro wa mo ka fen so da beta nafa ko sebeke ala wallahi ala kan sawabe to gare ma sura ka Allah sabarla ko fuwariya kasara cian sabari armade sabari ki jusukun la alaka sabari ka kun irala sabari ka armade nyoson ni alama ko fale herela atake ko gore malno bori fo al qanaatu kanzun la yufna wallahi manna bori fo qari flaniye an jusukun mi flaniye ka femba qari armade wallahi sandole be santoti ban fiu ibe wartugu danaye ibe sengulaw danaye ibe jorobatugu danaye kamasra muna kamasa fendi bagari alama ala kan sababe
ala kan bɛɛ kɛ sabatigi don o don ne tulo bɛ taa kalanso bi sɔgɔmada nin na an bɛ denguni kɛnɛ kan an sela duwawukaran na an ka karamɔgɔ dɔ ye nin yɔrɔnin nin fɔ an ye dɔ ka zana kɔnɔna na an b'o fɔ silamɛw ye ka taga n'an ka baara ye ala kan bɛn saba bɛn o nin tɛ ye cɛba dɔ ye cɛba min donna kaliwa la ka tile 40 kɛ a b'a fɛla ɲinina ala fɛ ko ala ka se ka hami nɔgɔya o la a bɛna ban don min na ala ka kamirini dɔ de yira a la min ye furuŋuni dɔ ye ko ɲɛ bɛ nin cɛ in na t'a fɛ bɛ ka duwawu ɲini a fɛ t'a fɛ bɛ ka duwawu ɲini a fɛ a ka se ala fɛ i mago bɛ min na a bɛna dilan a kɛra min kɛ nin sugurukɛbagaba nin bɔla ka taa cɛ in fɛ ka taa se a ye cɛ lajɛ a y'a ye ale miiri a tun bɛ cɛ min na a m'o sɔrɔ cɛ la bɛrɛbɛrɛ a b'a miirila mina k'a sɔrɔ cɛba dɔ le min bɛ kasabiya dunan ka na min bɛ dɛrɛkiba don n'i y'a ye m'a fɔ ni alamɔgɔba ye o tɛ a taara sɔrɔ cɛ in ye jinidɔya dɔ de ye kuma an b'a dɔn min na soko dɔ a taara o de sɔrɔ stilis a ka mɛn saba bɛn ala kan bɛɛ kɛ sabatigi a y'o ye min kɛ a kabakoya la a ko o bɛ ne ka taa n'a yira ne la ne bɛ cɛ ma ɲininka n ka cɛ ne bɛ fɛ ka i ma ɲininka mun fɛn b'i le ni ala cɛ f'i bɛ ka diya ala ye ka se nin hakɛ nin ma sa a ko ne ayi ko fɛn tɛ ne ni ala cɛ n tɛ nafila seli su fɛ n tɛ fɛn kɛ a ko hali bi i gbɛ ɲɛ sa ye tiɲɛ fɔ n ye k'an bɛ na gbɛ ka mun f'a ye a ko n kɔni bɛna kuma dɔ f'i ye n m'a fɔ mɔgɔ ye ka i ba mɛ n b'a fɔ e ye mɛ n b'a ɲini fana fɛ i kana lakali mɔgɔ ye o kuma ye jumɛn ye a ko an ka kari kɔnɔna ye cɛ dɔ de sara ka a muso to yen ka den lori t'a bolo muso min bɛ yen nin ne ka a diyagoya n yɛrɛ kan karo o karo n bɛ malobɔrɔ 1 ta k'a di a ma ka tila ka nasɔngɔ l'a kan wa n seginna k'a fɔ muso ye n'a y'a lakali mɔgɔ mɔgɔ ye lolo o don bɛɛ ma dabila wa muso ma lakali ni ala bɛna ne bonya ka duwawu jaabi di ne ma o de y'a sababuya ye karamɔgɔcɛ ko a ko walahi ko nin de y'a sababuya ye n fa n ba ne bɛna min mun fɔ aw ye k'a fɔ adamaden tɛ fɛn de di ala ma ko ala k'e bolo lasegi ten a lankolon o tɛ se ka kɛ walahi ala k'i bolo lasegi xaayiba ye o tɛ kɛ o tɛ kɛ o tɛ kɛ fɛn di ala ma ala b'a kɔfɛ fɛn na min ka bon ka tɛmɛ i ta kan walahi ala kan bɛɛ ni saba bɛn ala kan bɛɛ kɛ sabatigi a kuma sabanan ye jumɛn ko tuguni a ko wa ita ye deli kɔrɔba i ka tila ka ɲɛ i nɛmɛɲuman surumɔgɔw la i balimaw i sinjitugubaw i badenw ɲɛ o la bonya na ɲɛ o la dɛmɛ na ɲɛ o la ni hakilila ye fangadenw ma sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen kana o bila k'o delɛsɛ k'o bila o kojuguba de ye i baden i sinjituguɲɔgɔn i baden ɲɛ surumɔgɔw e y'a dɔn k'a fɔ dungo bɛ nin kan degun b'a kan se t'a ye i ma se k'a dɛmɛ an bɛ taa mini walahi i ka sɔrɔ a ma nafa de kɛ walahi sabu ala de yala tɛ k'a fɔ a ye ala ka mɛn saba bɛn o la an bɛna o kun tigɛyɔrɔ na ka taa n'a ye o ye yamaruya de ye ala ka min latigɛ ka d'a ma ala nana an gbɛn ka bɔ mun na a nana a fɔ k'an ye an gbɛn ka bɔ mun na sisan o de y'an ka kuma yɛrɛ kunba ye wa yanha anil fahsha'i ala ka an gbɛn ka bɔ tiɲɛni ma ne badenw n teriw c'est pas de la jeunesse anw yɛrɛ de bɛ la jeunesse anw yɛrɛ ala filɛ k'an waleya k'an fatani ka bɔ mun ma ka bɔ tiɲɛni ma ala ko k'a fɔ an ɲɛna o ko jɛnɛyakɛba nin ko an ka dabila ala ko k'a fɔ an ye o ko an filɛ ka bese min ta ka an faw hawuja kari kɔnɔna ko an ka dabila ala ko k'a fɔ an ye kun tuguni an kɛlen bɛ ka dɔrɔge min bɛ an ka fumaw kɔnɔna ko an ka dabila ko a man ɲi an hakili ma a man ɲi an dusukun ma a man ɲi an jeli ma walahi ala n'a fɔra ko fuma kɔnɔna na hali ni mɔgɔ min tɛ taa fuma kɔnɔna i b'a la piratini min na i b'a la rivo min na i b'a la wali min na i b'a la droga min na i b'a la hali e min bɛ fɛnkɛ min na a tɔgɔ la kalawo min na i b'a la ko kalawo le pas foutaise marimacɛ i ka kojuguba kɛ adila ko sallallahu alayhi wa sallama a ko kullu muskil haramun fɛn fɛn bɛ adamaden bɔ a hakili la a bɛɛ ye haramu an k'an cɛ ma jɛ ka bɔ a la nalikɔli walahi an k'an cɛ jɔ ka bɔ a la an ye kɛ mɔgɔ ordinaire ye an ye bɔ an ya suya juguya nin na an ye kɛ ordinaire ye sabu an bɛ danbe min kɔnɔ danbe ɲuman tɛ walahi a man ɲi an ma bi a man ɲi an ma sini walahi nin kuma nin dɛ tɔgɔ min yɛrɛ kɛlen bɛ k'a laana tɔgɔ juguba ko le microbe microbe bɛ don fɛn jumɛn na n'a bɛ a tɔ to n'a donna an jeli la a b'an jeli tiɲɛ n'a donna an jogo la a b'an jogo tiɲɛ n'a donna an hakili la a b'an hakili tiɲɛ hali n'a donna an filɛliya na a b'an filɛliya cogoya
togere ma sɔrɔ ka la anw la ko mikɔrɔbu an ma ɲini ala fɛ ala k'an kɛ vitamine ye ala k'an kɛ vitamine ye n'ala k'an kɛ vitamine ye ala kana to an ye segin nin barakolo nin ma fife bilen o la an bara silamɛw tiɲɛ don anw bɛ sira min na sira kolonba de an tɛ sira ɲuman na bi an b'an faw terrorisé la quartier kɔnɔ an b'an faw paniqué la carré kɔnɔ an b'an faw bilala ko la o sigi tɛ sigi ni ko min ye carré kɔnɔna na mais an ba n'an faw a y'a seko kɛ an ka adamadenya kɔnɔna na a y'a seko kɛ an ka adamadenya kɔnɔna na a y'a lɔ a lɔ yɔrɔw la a y'a lɔ a lɔ yɔrɔw la ala k'olu fɔ ɲɛna kɔrɔna kɔnɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana an silamɛw an kɛ ladilife ɲuman de an ka kiraba in min ye Muhamadu sallallahu alaihi wa sallama ni kira kɛla anw ma duwalen ye ka kira kɛ anw ma fɛn ye fɛn min ye fɛn ladeliko ɲuman ye n ba ani n faw an ka kira ka min fɔ n ye an ka lamɔ na a y'o bila pratique la an b'a ka min an ka kira ka min fɔ an fa n'an ba ye lamɔ na a y'o bila pratique la a ka siya ala fɛ walahi anw tɛ fili a b'a daminɛ ko ɲuman na a bɛ tila ka an délaisser k'an to yen a ko an ka taa mini fa t'an na bilen ba t'an na bilen an bɛ taa an kunfɛ a y'a se kɛ a ka siya ala fɛ ala bɛna an tɔ kanda mais n'a ma se kɛ a bɛ gbɛlɛya walahi a bɛ gbɛlɛya adamadenya kɔnɔna na adamaden de bɛ adamadenya kɛ so tɛ se ka adamadenya kɛ ni bagan hakili bɛ adamaden min na a bɛ bagan baara de kɛ ka kari ka dɔrɔgi min ka bisi ta k'i mɔgɔɲɔgɔn lajɛ ka fa ka pa f'i bɛ tila ka sewa o la n balimacɛ hakili tɛ yen donc o waati in kɔnɔna na e bɔra adamadenya sawura kɔnɔna i kɛla bila baganya sawura kɔnɔ o de b'i la s'a ma ala a y'an sɔn hakili la a y'an bɛsɛ ni duwawu ye a y'an ka sarakaw bɔ saraka bɔko ɲuman na ala tila tɛ kuma fɔ ka kuma jɛ a y'a fɔ an ye ɲɛ min an ka denkuli la a y'a kɛ ten a ko a ye duwawu min k'an ye a y'a k'an ye a ko sisan yɔrɔ bila k'a ye min k'an ye a y'a k'an ye n'an sera kana dunni ma a y'an da o la n'an sera seli ma a y'an su k'a bila la a ka siya ala fɛ an bɛna sira ye valeur jumɛn b'a la walima kabako jumɛn bɛ kira ko in na de f'a ka se ka faamu maa caman bɛ yen yanni ka tugu mɔgɔ o mɔgɔ nɔfɛ o de la bamananw b'a fɔ bamanankan na n'i ye fɛn ma sama n'o ye k'i kana ɲaga o la ko min y'a sama walima a samana fɛn min kan o ka bon n'a ye n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu yanni ka tugu maaba o maaba nɔfɛ a dɔ jɔn don o de la kodɔnna caman bɛ yen o ma sɔn ka don silamɛya la ten gansan fiyewu fo ye silamɛya sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn silamɛya a bɛ cogo di de tiɲɛ de don wa walima nkalon de don wa walima a ye min yɛrɛ nana ni silamɛya ye a yɛrɛ bɛ cogo di a bɛ faamu o de la ala jɔra a ka don min na a bɛna kuranɛ jigin ala yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛɛ tun bɛ se ka kɛ kira ye o mais pourquoi e ma k'a ye ne ma k'a ye i b'a sɔrɔ e ni ne de man kan n'a ye mana ala y'a di min ma ala kɛtɔla ka kuranɛ d'o ma ala ye kuranɛ jira dugukolo la ko dugukolo ka kuranɛ minɛ a k'a lase mɔgɔw ma dugukolo ko a tɛ se a y'a yira sankolo la sankolo ko a tɛ se a y'a yira kuluw la kuluw k'u tɛ se kuranɛ dira cɛ min ma o danna kuranɛ da kama wa o fatura don min na u taara ka so kɔnɔ ni ka taa ɲininkali kɛ ko n'a sɔrɔla a ye tiɲɛ to a kɔfɛ an ba Ayisa ko n'a sɔrɔla tiɲɛ tola a kɔfɛ k'u ka na ale b'a jira u la ko wa ale yɛrɛ wasara kira tiɲɛ tilali u y'a ɲininka ko kira tiɲɛ kɛra jumɛn ye ko a tiɲɛ kɛra kuranɛ ye kuranɛ min ni ala y'o jigin a kan k'a bonya n'o ye n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu o la alhamdulillah bi an bɛ fɛ ka kuma waati surumani in kɔnɔ ala ye kira kalifa a facɛ la cogo di yanni kira ka bange ka na dugukolo sanfɛ an bɛ fɛ ka kuma o kan i ti belebeleba si dɔn diɲɛlatigɛ kɔnɔ i ɲɛ bɛ maa o maa la ko bolo bi jɔ a la maasɛbɛya sira kan a bɛɛ wolomana de o de la sɛnɛkɛlaw bɛ nin kɔrɔ dɔn maa o maa ye sɛnɛ ɲumankɛla ye n'i bɛ fɛ ka sɛnɛ ɲuman kɛ sangɛrɛ i bɛ sangɛrɛ si woloma de yanni sangɛrɛ cɛ n'i m'o kɛ mɔgɔw bɛ sɛnɛ kɛ e bɛ ɲɔ tigɛ a faamuna o tuma na kira wolomana de a wolomana cogo min an bɛna bi baro bolo o kan parce que bɔfa bɛ bɛɛ la mais bɔdugu tɛ bɛɛ la bɔfa bɛ bɛɛ la mais bɔdugu tɛ bɛɛ la ala ka laban ɲɛ o tuma na taa ni walada ye naam
a ko an bɛ taga ɲini ala belebele fɛ a ka ne ni aw kisi ka bɔ dafɛ yɔrɔlɔba tɔɔrɔ ma setana de don kisiki wajulikɛlaba don wajulikɛla min ni dɔnnibaa bɛɛ b'a dɔn fɛn o fɛn ye dɔɔnin kɛ kalan na i ye kisiki tɔgɔ mɛn hali n'i m'a ye setana min n'an filɛ ka taga ɲini ka bɔ a tɔɔrɔ ma kisiki ko don dɔ a ka wajuli la a ko n'a sɔrɔla min bɛ ka kɛ dugukolo sanfɛ bi ko ni setana yɛrɛ nana bɔ nin yɛrɛ dɔw kalama ko ale yɛrɛ bɛ ka k'an ɲini pour que an ka don jahanɛmɛ kɔnɔ ko mais an bɛ ka fɛn kɛ dugukolo kan ni setana yɛrɛ bɔla a kalama ko a ti diya ye y'a dɔn nin ye kabako ye dɛ anw bɛ sigi de an b'a fɔ ala an kisi ka bɔ setana tɔɔrɔ ma mais kisiki ko fɛn bɛ ka kɛ dugukolo kan ko ni setana bɔra o kalama k'o ti diya ye o de la ne ka wajuli dɔ la ne ko n ko setana ka baara jɔ kuma bɛ ɲini ka mɛn parce que don min na an fa adama dara ala fɛ k'a bila setana nana adama filɛ a ko ne kɔni halakila nin kama a ko ale ye fɛn saba ye adamaden la n'o sabatira k'o to adamaden na ko ale kalenna ni ala bonya ye ko jahanɛmɛ bi fa tewu i b'o fɛn saba dɔn wa ɛli baki baki wa laki laki wa zamzami i b'o dɔn wa kɔnɔbara i da kulusijala walima tafe bolo a ko ni nin fɛn saba bɛ adamaden na ko ale setana kalenna ko jahanɛmɛ bi fa tewu a bɛ yen wa a tɛ yen de ɔ mais setana ko a bɛ fa dɛ mana fɛn saba in ni nin kɔlɔsira silamɛya bɛ ɲɛ o de la an bɛ ala fo dɛ anw ye silamɛya sɔrɔ kado la bilahi ka sigi ka kira valeur jira kunungo minnu y'a kɛ kunungo ni mun di jigin olu kɔnɔ la ka sigi ka baara kɛ k'a jira ko an sɔnna kira la an bɛ sa nɔfɛ o de tun bɛ jira kunungo baarakɛlaw kɔni mais bi an bɛ ala fo ni fini kala ka bila da bɛ labila fini ka kuma mɛnna da labilara silamɛya a diyara kojugu ala k'an laban ɲɛ ko an sigira ko ka ala fo munna ala sɔnna ka kira d'an ma o tuma na an ma ɲinɛ walada kɔ ko an bɛ taga ɲini ala faama fɛ a ka ne ni aw kisi ka bɔ setana tɔɔrɔ ma a bɛ faamu mana setana ye fɛn saba min fɔ ko n'o fɛn saba ye ale t'i dɛsɛ adamaden sɔrɔ la pour que a ka don jahanɛmɛ kɔnɔ ni ala sɔnna walada kɔnɔna na a bɛ na fɛn saba in faamu fɛn min don kɔni ala k'an laban ɲɛ naam an bɛ kala daminɛ ni ala faama tɔgɔ ye ala min ka ɲalen bɛɛ ka ɲi n'a ye min tiɲɛ dilancogo si t'o la f'a yɛrɛ de ka fara o kan n'i ye Côte d'Ivoire dɔnnibaa a alimami a waritigi n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fantan kelen jira u la k'u ka nin bɔ fantanya na u ti se u ti se la fo ala ka fara o kan a bɛ faamu wa ala ka ni sababa bɛɛ o tuma na an bɛ kala daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min sɔnna k'an sigi yan n'a jara ala ye an bɛ tila ka wuli ka bɔ yan an ma ɲinɛ an ti ɲinɛ an ka sababu ɲuman n'i y'a ye ma o tɔgɔ fɔ parce que Hayidara yɛrɛ b'an jɛmaya Hayidara b'an cɛmaya Hayidara denmuso Ina n'o b'an cɛmaya Hayidara bi yan denmuso in furuli ni a ka ca ni san 10 ni kɔ ye yan Abobo yan Côte d'Ivoire Guakɔrɔ yan n'a kun ye danbe tiɲɛ ɲankuma tun b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ a ye cogo min na maa ti wuli ka jɔ a ye ten mana a sɔnna ka Hayidara danbe to a la o de la n ko anw tɛ Hayidara tɔgɔ fɔ yan sabula Hayidara denmuso b'an bolo yan a bɛ faamu o de la dɔnkilidala dɔ ko waraba n'a den cɛ man jan ko sabula wara bɛ fɔ a bɛɛ la a bɛ faamu n'i ko wara denni i ye wara bɔ a kan wa n'i ko waraba wara bɔra a kan de ala k'an ni sababa bɛn o tuma Hayidara b'an jɛmaya ala k'an laban ɲɛ an bɛ kala sinsin ni ala tɔgɔ ye ala min ye diɲɛ hinɛ nɔgɔlenni tigi ye lahara ta don jɔn ɲumanw ye ala ka ne ni aw fara olu kan naam n'an bɔra yen k'an bɛ sɔli Naminata den kan an bɛ sɔli Abudulayi den kan an bɛ sɔli Makiyu kan an bɛ sɔli Madaniyu kan an bɛ sɔli Tihamiyu kan an bɛ sɔli Seyidil Kɛwnɛyini kan an bɛ sɔli Imamil Mutakina kan a bɛ faamu de wa n badenw nin bɛɛ ye kira tɔgɔ ye nin bɛɛ ye kira tɔgɔ ye an balimamuso bɔra ka caman fɔ a la sisan
an ti bila o bɛɛ fɔli la mais ne mago bɛ min na kira ko in na dɔrɔn o de ye ala yɛrɛ y'a tanu n'a tɔgɔ min ye ne mago b'o tɔgɔ in de la ka caya o de la o tɔgɔ in de ɲinankɛ bɛ o de kɔ o de la an filɛ sɛgɛn ni ɲani min na silamɛya tɛ dɛ hali adamadenya kɔnɔ ni silamɛya ma ɲɛ ni adamadenya ma ɲɛ silamɛya kuma bɛ yan n ko silamɛya nana sɔrɔ bamanan ɲumanw de bɛ yen silamɛya nana sɔrɔ bamanan ɲumanw bɛ yen o de la silamɛya sera ka jatigila sɔrɔ kuma in b'i faamu ni bamanan ɲumanw kun ma sɔrɔ walahi silamɛya kun tɛ jatigila sɔrɔ ka d'a kan silamɛya sinzira ni danbe de ye ala ka ni sababa bɛɛ mina Aminata denkɛ kelen ani Abdulayi denkɛ kelen caman ti sɔrɔ ɲuman caman sɔrɔ man di ɲuman caman sɔrɔ man di o de la ne fa kun bɛ to k'a fɔ ɲɛna ko mɔgɔ b'i dabiri na dɔ kunna k'i kun su a kunna k'a bɛɛ tɛ na ka goya ye ko miiri ni taasi de don ɲuman caman sɔrɔ man di Aminata danna kelen ma Abdulayi yɛrɛ ye kelen di olu bɛɛ taara an filɛ o jaabi résultat de kan nin mana kira ko in n'a sɔrɔla a bonyana fɛn dɔ de y'a bonya fɛn tɛ dugukolo kan min bɛ bonya n'a ma bonya ni sababu dɔ ye a bɛ faamu o la n'a fɔra kira bɛna bɔ aw fɛ yen walima maabaw dɔ bɔra aw fɛ yen jateminɛbaga bɛɛ bolo i b'a sɔrɔ sababu dɔ de nana n'a ye sababu min nana ni kira ta ye an bɛna kuma o kan sisan naam Abdulayi ale de tɔgɔ ye Abdulayi kɔrɔ de ye ko ala ka jɔn mais Abdulayi in dar'a la kuma min na ala jɔra a kan ko a bɛna kira ko in sababuya de bɛna bɔ a la n'o tɛ a tɔgɔ tun ye ko Abdudari yanni Abdulayi cɛ a tɔgɔ de tun ye Abdudari a faamuna wa mais mun y'a kɛ Abdulayi ye sabula a bɛna ala ka jɔn min bange o ka bon ni jɔn tɔw ye Abdulayi ala jɔra a kan ko kira bɛna pasa ale fɛ parce que ala tun bɛ to k'a fɔ Jibirila ɲɛna n bɛ fɛ i ka kira nɔrɔ kɔlɔsi cɛ o cɛ ti fara walimuso la muso o muso bi ci a wale cɛ janfa ko i kana to kira nɔrɔ ka tɛmɛ o fɛ i bɛ nin faamu yɔrɔ wɛrɛ la kuranɛ kɔnɔ tuma min na an ba Mariyama ye Isa kɔnɔbara ta a jiginnen ko a natɔla n'a ye so kɔnɔ bamananw bɔra k'u jɔ soforokun na u ye ɲininkali kɛ ko ya ukto Harun Haruna balimamuso ma kana abuka mura'a su'in wa ma kana ummuki baghiya Haruna balimamuso aw ɲɛ bɛ denna e bolo an m'i ba dɔn ni sungurubaya ye wa an m'i fa dɔn ni kamilenbaya ye an n'i la kɛ haza i bɔra ni nin ye min n bɛ fɛ k'a f'i ye u ye kira sadiri u ye Isa ba Mariyama de ɲininka ko a bɔra ni den ye yɔrɔ jumɛn a dun furulen tɛ den dun sɔrɔli sababu ye cɛ ni muso ka se ɲɔgɔn ma ye o tumana Mariyama nin ye anw kabakoya ka d'a kan i ba tun b'anw fɛ yan an b'a dɔn i fa tun bɛ yan an b'a dɔn olu ma nin ɲɔgɔn kɛ e nana ni nin ye nin balala anw na dɛ an n'i la kɛ haza i bɔra n'a ye min jaabi min sɔrɔla o la ne hakili la karamɔgɔw ye caman fɔ a ye o la mais n mago bɛ mun na pourquoi n ye Isa nacogo f'i ɲɛna n'o kɛra kabako ye n bɛ tila ka kira nacogo f'i ɲɛna o tumana a fila kabako n'i y'a faamu i b'i taa yɔrɔ dɔn o de la kuma min bɛ yen bi kunfinw da ko maa si t'i taa fan dɔn karamɔgɔw fɛ ko dɔ b'a fɔ a finna yan fɛ dɔ b'a fɔ a bilenna yan fɛ bɛɛ b'i taa fan dɔn a ka haramuyaw tɛ tiɲɛ ye ma an t'an taa fan dɔn bɛɛ y'i taa fan dɔn karamɔgɔ minnu y'i lataa gauche fɛ olu b'u taa fan dɔn karamɔgɔ minnu y'i lataa droite fɛ bɛɛ b'i taa fan dɔn a faamuna bɛɛ b'i taa fan dɔn dɛ ala k'an laban ɲɛ kumana ala kira nɛɛma ni kisi b'a ye ko Abdulayi a fa jɔra a kan ko kira mɔkɛ jɔra a kan ko fɔ n ka muso ɲini nin den ye fɔlɔ bamanan cɛkɔrɔbaw tun bɛ muso ɲini u denw ye kɔrɔ de tun b'a la o walasa mamaden min tɛ mamaden ɲuman ye o kana na sɔrɔ du kɔnɔ parce que sanji bɛ na k'a tɔ to an gɔmi ye cɛkɔrɔba don min na i tɛ yen dɛ i den bɛ yen walima i mamaden bɛ yen cɛkɔrɔbaw siranna nin ye kununko o de la u tun bɛ muso ɲini u denkɛ ye o tuma na ko a ye duba dɔ de ɲini a bɛ fɛ ka taa kira bamuso ka taa ɲini ye parce que n y'a mɛn karamɔgɔ dɔw la ko mawludu kɛyɔrɔ la ko mɔgɔ min y'i fa ye ko mɔgɔ b'i fa ka mawludu kuma fɔ wa mɔgɔ b'i fa ka mawludi kuma o n'i fa ye maa sɛbɛ ye kɔni ni fa ma dɔ kɛ maa b'o wololi fɔ n'i y'o fɔ e yɛrɛ de ye kɛlɛtigɛla ye n'o tɛ Mariyama ta tɛ k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ de o tuma na ala tɛ kuma ɲuman fɔla ye wa
tani wala dai hatta ata bihi Wahab bin Abdul Manaf bin Zuhra akoy ka do nana se duba do ma o ye Abdul Manaf ka duyi nge o kumana muna kira mo ke wulila kabla kira fanye kata do duba do kono kun do de kumala o ye jumenye wala sa ne mamade kana na lagoshi ngoya tanai wa huwa yawma idin sayyidu bani Zuhra donna de an vle kule ba mina islamia de la mi demsenu ndala fa ambefe amika ka kule o tika ka son a bazi biyandi o de la kira kumito ka fo ko takhayyaru linutfakum fa innal araka dasasun Allahu akbar aya kam man yu bla yoro koloshi ko virizi be se ka sorala ngay ba bla yoro do la tabla yoro Allahu akbar ala kan labani nam fazawajahu ibnatahu Amina bint Wahab ako ademso Amina minye Wahabi de ko ma ko be ni muso ina tera kaseka ikadia nga dinengema Allahu akbar afamna ala kan labani nam وهي يومئذ أفضل امرأة في قريش نسبا وموضعا ako do Quraish ula dametigi ula ko Amina ta yere kumi konde olufe kadaka banyuma sorole ko ibina na konyomuso min yere ta aka soro ko fana sige sabula mi jela ba mi nabi ala wallahi beta yere de wolo labli de beta de wolo labi ka sababu yake jenyon ko Allahu akbar iba tro fa kanyi bakanyi me de manyi kada munga ajenyo Allahu akbar walma bita kala ke yoromi wallahi ankla kala zo fla de be an fe farafina ya min donné do kusebe asabana bi ni ka ke anglais no ye français ani arabu wallahi français ani arabu bon demsenu mita français de ke e wuta école de ke ubita madrasa ke bon aw ko lu fle biba ne école de unda bila foye mais ni madrasa de on ta jati mine ka farao ka na la ma fara ka mita wata ni kola Allahu akbar madrasatul islamiyya walakin tarbiyatul amerikiyya Allahu akbar onge islamiyya kalange yoro nga americain deun jogo bi do yindi Allahu akbar abi fo madrasa sodo mais ni yow madrasa deun jogo flebi wallahi aka haramu yai ba fo ninte qur'ane kala magawi Allahu akbar okmana kira fa ajora ka kwa bika ka nyesigi nyini ay nyesigi nyina deun ye dore tede kira ko do la sahaba uma ako iyakum wa khadra udimani faqalu ya rasulullah wa ma khadra udimani qala al imratu salihah fil manbati su ako me awma ni sunungunga flerie we kira nyinga ko ni mai mbonye nade ako sunungunga flerie o yejmenye ako sunungunga flerie o ye muso ye tiko nyumai belebele jamaja clair forme me aboro manyi joko kunda Allahu akbar abi famudia o de la dodo ala kira sigile to la we don ba fla de chikana kirafe ima ko be na kitabu jmengono Muhammadu Rasulullahi Muhammadu Rida ka kitabu apazi numero kemeni biloru ni saba dodo la kira sigile to la yahudia we don ba fla de chikana ama uko kata kirafe ukata kira nyininga question dama doni na doron ukana temoka parce que ni jugo kera karamogo yi yere nyininde wallahi billahi sega o sege fle farafina kono bi ngomunu nye kalake ngolu de ya sege blanga munu nye kalake arabula munu nya ke français la olu de farafina bla sege la chekoroba ya ka foro besene ko da deningelena ko be ko la foro na ba foro tinye na ble sabula foro bi nyani sharti dode o ejmenye na hine na nyona o chekoroba ere na balema ke fly sene ke foro kelengono olu ye dabali jigu do nyongama foro bi nyable op mana chenika école de nasrala école de nasrala kadamunga parce que foro tise kanya badema fla foro nyongo apamuna badema fla foro nyongo ok mana ala kira nema ni kisibai yaudia mo fla inana uko kira mi fe ki nyininga anchira kana ango ni nyame ki kela kirai ni islamia fajiri da baro de mika kapui ni islamia fajiri da baro mika ko de lakali uko nyame kela kirai ami fe ki nyininga makan dama dola qur'ani aya de do ami nyininga wala ko wala kada ataina musa 9 ayati
ko ne ala ye kabako kɔnɔntɔn de di nabila Musa ma a ka kiraya perevu n'a ka kiraya dalu wa Muhamadu a yɛrɛ fana bɛ fɛ k'i ɲininka yala o kabako kɔnɔntɔn ɲɔgɔn b'i bolo wa o de la nin fɔlen o t'i kɛlen ka so di masɔn ma k'a y'a jɔ wa kɛlɛ wɛrɛ b'o la bilen de kira k'u ma ɔhɔn ko ale yɛrɛ Musa ala ye kɔnɔntɔn min ni Musa ma kabako la dɛ a ka kiraya kɔnɔ ko ala y'o kabako kɔnɔntɔn ɲɔgɔn don ale yɛrɛ Muhamadu ma u ye fɛrɛ minɛ k'u jɔ dɔnnibaw ye kira ɲininka ko yala i bɛ se ka i ka kabako kɔnɔntɔn i bɛ se k'a fɔ an ye wa kira ko ɔhɔ k'o ka n'o kojugu a ko walahi ale Muhamadu kɛra kira ye ka na dugukolo kan ko ala yɛrɛ kɛ kira ye kabako kɔnɔntɔn min tun bɛ Musa bolo k'o kabako kɔnɔntɔn yɛrɛ tun b'ale yɛrɛ bolo n y'a dɔn karamɔgɔw sigilen dɔ bɛ Musa ka kabako kɔnɔntɔn u b'a dɔn kuma in bɛ faamu n di bila o fɔli la sabula waati koronna a mɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye ala kira k'u ma ale ka kabako fana ye kɔnɔntɔn ye kira ko a fɔlɔ an la tushiriku billahi shay'a kira ko ale ka kabako fɔlɔ o de ye a kana fila fara ala kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah silamɛya jɔra ni nin ye kunungo nka bi n'i bɛ jɔsɔnna ɲini bi a bɛ ɲini yɔrɔ jumɛn anw ka jamana in kɔnɔ yan denmisɛnnin bɛɛ ma kɛ jotigi ye bi billahi anw ka jamana in kɔnɔ yan n ko kabako don denmisɛnnin fitinin ko kɔndɔrɔ mɔgɔw bɛ yan minnu m'u wele bi ko kɔndɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ t'a la dɛ ko kɔndɔrɔ a jo dɔ b'u bolo ko ka cɛ faga k'a muso ta t'a nɔgɔyalen i yɛrɛ kana to i ka faga o la dɛ o de bɛ yen bi o bɛ ka kan ka denmisɛnnin min halaki bi dan si t'a la jo bɛ ka denmisɛnnin min halaki anw ka jamana in kɔnɔ ala dɔrɔn pe de b'a dɔn o tuma na kira ko dakuruɲɛ kelen ko ale nana ni kabako min ye n'o ye silamɛya ye kira de bɛ k'a ka kabako lakale karamɔgɔw jinɛ moriya kan tɛ nin ye dɛ la a ko a kana fila fara ala kan o de la ko kitabu dɔ bɛ yen u b'a fɔ kitabul iman a fila de ye Muhammad bun Ishaq al-Isbahani al-Abdi al-Mutawaffa sanatu 395 page numéro 20-21 a ko cogo di ko cɛ o cɛ ye la ilaha illallah fɔ kira bolo zikru ma yadullu ala anna nabi sallallahu alaihi wasallama baya man ajabahu ala shahadati an la ilaha illallah la tushriku billahi shay'a kitabul iman page numéro 20-21 a ko kira ye la ilaha illallah fɔ cɛ o cɛ k'a ye baya d'a bɛɛ ma a filɛ nin y'a kitabu ye les témoignages de plus beaux menteurs qui viennent de loin Niger filɛ n kɔrɔ nin a filɛ nin ala kan laban ye nasara kan an b'an da gosi o la n'o tɛ n'i tɛ fɛn mɛn o la yan hali i t'i cɛkɛ ɲuman sɔrɔ cɛkɛtigiw bolo ala kan laban ye n'a ye défaut min sɔrɔ a la a b'o yafa t'an ye kira ko a fɔlɔ a kana fila fara ala kan k'o y'ale Muhamadu ka kabako fɔlɔ ye misiri jɔyɔrɔw bɛ yen bi n'i jɔra yen fɔ ni ala faral'i kan n'o tɛ o dugujɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ko nin ye Lamini jɔyɔrɔ ye dɛ Lamini ye alimami ye wa jɔyɔrɔ bila kun misiri kɔnɔ jumɛn ye kɔrɔti Lamini jɔyɔrɔ bilalen don Lamini kana sɔn i jɔyɔrɔ in ka manqué tɛ n'a bilala i man ɲi munna min mana dɛsɛ o b'i kalifa misiri la ni min dɛsɛra o bɛ t'i kalifa misiri la ko su don maga ɲini jɔnni y'a fɔ e ne ye sara k'i su t'i don kabiri mɔgɔ est-ce que la besoin de couteau ba salen kɔ a ye na ni muru ye ba mago b'o la wa e salen kɔ k'e tɛ su don jɔnni ko ten saba an bɛɛ bɛ t'i su don halo an bɛɛ bɛ t'i su don ni su don maga ɲini don i t'i bɔ misiri kɔnɔ wa kira ko ale ka kabako fɔlɔ o de ye a kana fila fara ala kan yahudiya karamɔgɔ ninnu ko an y'o mɛn ko a bɛ y'a fɔ nin kun bɛ Musa ta la o ko mɛ a filanan don kira k'u ma wala tazinu ko a kana jɛnɛya kɛ tiɲɛ kuma sera ka ye dɛrɛ kira ko ale ka kabako filanan ko ɲɛmɔgɔya ka dabila silamɛya fajiri da kuma don kira ka mission daminɛna jumɛn na karamɔgɔw b'a dɔn nɔrɔ ko kuma tun bɛ o waati a ye sɔlatu kɛ k'a yɛrɛ fa o tun bɛ yen a ye kuranɛ kalan o tun bɛ yen i si bɛɛ kɛ dalayilu kalanni na o tun bɛ yen alors ala ka ni sawaba bɛɛ n'i ye dalayilu siɲɛ 2000 kɛ walahi ala t'i jeni bilen kira nɔrɔ de bɛ don i folo la wa kira ko ale ka kabako i ka jɛnɛya dabila dalayilu kalanna kɔni i t'o kɛra dɛ kira ko ale ka kabako filanan ko ɲɛmɔgɔya ka dabila
kira nana maka nɔrɔ a ko hey a ye denmusow fagali dabila u ye bamananw ɲininka ko a bɛ ka denmusow ɲɛnama faga ka da mun kan ko an bɛ ninnu faga de khasiyata al-aari wal-aibi ko lebu ɲɛ siran ɲɛ ko sabula ni nin denmuso ninnu nana kɔnɔ ta ko an ka jɔw bɛna tigɛ an na mais nin ye kabako ye dɛ i denmuso ka ɲɛmɔgɔ den i b'a ko k'a mun ka puturu d'a k'a kɔrɔ ka taa sigi misiri kɔnɔ n'a ye e yɛrɛ de bi bɛɛ kɔn yen na ka taa wusu n'a don bɛɛ b'a fɔ jinɛ kɔni walayi kunnanjaba don dɛ nin sungurulama ma hɛrɛ kɛ yan nka a filɛ nin ye seli la jinɛba i seliya nin ka sa e hakili la kunnanja don wa i dɛsɛra don jinɛba i seli misiri bali i ka wusu n'a don yanni sa kuma cɛ ala kan laban ɲɛ kira ko fajirida la n'o ye silamɛya fajirida ye ko an y'an janto ɲɛmɔgɔya la o ye baaraw ci min ka gɛlɛ a bɛɛ ye bi o ye nin de ye nin min ka tiɲɛni min kan ka jamana kɔnɔ bi ala de b'a dɔn maa caman balo cogo ka ɲi bi n'i ye ɲɛmɔgɔya sara bɔ a la a ka dɔgɔ dɛ bilahi ko balo bɛ ka kɛ kira kɛrɛfɛ ani silamɛya kɛrɛfɛ n'o tɛ silamɛya kɛlɛ b'a la wa a dabila ne k'a dabila e k'a dabila o kɛlɛ yɔrɔ bɛ min aw ye nin kɛlɛ yɔrɔ ye min ne ka jɛnɛya dabila e k'a dabila ne ka dabalijugukɛ dabila e k'a dabila ne ka namara dabila e k'a dabila kɛlɛ bɛ min mais pourquoi silamɛw ma se ka bɛn ko dɔ bɛ yen o n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ ye misikun nɔfɛ an mago bɛ da dugumana de la n'o tɛ n'a ye jele ta a kolokun ka kɛlɛ bi ban silamɛya balow bɛɛ filɛ balo cogo ɲini tɔgɔ bonya jɔyɔrɔ a banna wa kira ko filanan o ye a kana ɲɛmɔgɔya kɛ ko a y'a janto la k'a y'a janto la k'o man d'ale kira ye o de kɛra balaw ye bi den ti fa gɛ a la fa tɛ denkɛ a la bi musokɔrɔba yɛrɛ b'i kɔrɔ hali bi a denmuso yɛrɛ fana sen bɛ kow ma ale ɲɛ b'a la hali bi maa ti sigi a bolo ma fiyewu e na se k'o bɔ fɛn na bonyamasegi de jama bɛɛ ye an bɛ nabaga bɛɛ fo an ka ba dɔ bɔla fɔ a bɛnkoro ka na sigi kɛnɛ kɔnɔ depuis kunun a bɛ yan an b'a fo a n'an kɔrɔcɛba yɛrɛ an b'u bɛɛ fo ala k'u bɛɛ sara misiri peredan fɛnɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛɛ sara kɛrɛnkɛrɛn na caman ye duwawu ɲini a kɛra setigi alaw tala ɲɛnɛ ala de b'a dɔn ko tɛ sɛya ala min ma an bɛna duwawu to an ka seyida bolo olu ye duwawu dɔrɔtɔrɔ de ye n'olu ye min fɔ ala ye ala bɛ sɔn o la anw bɛ bonyamasegi kɛ a bɛnkɔrɔkaw ye an bɛ bonyamasegi kɛ a govilikaw ye an bɛlɛlakaw a n'an mamamuso jɛɲɔgɔn bɛɛ musokɔrɔbaw bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ yan sankurukaw bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ ala an dɔgɔmuso dɔ bɔla fɔ mali la wala an ka bonyamasegu bɛɛ ye ala k'u bɛɛ sara ala k'u bɛɛ sara ala k'u bɛɛ sara an bɛ duwawu kɛ an ka seyidu ye a seri sheikh usman madani hayidara cɛ min n'i y'a filɛ k'a kanu asiriya bɛ ko ka bɔ i dusukun na pewu sheikh usman madani hayidara n'i y'a kanu ala bɛ daraja dɔ d'i ma ka valeur dɔ d'i ma ka bonya dɔ d'i ma ne b'o de fɔ karamɔgɔ ɲɛna n ko a bɛ karamɔgɔ ɲɛna n'u tugula la le u ka valeur n'u ka bonya bɛ bin k'a sɔrɔ n'i tugula la le dɔ bɛ fara i ka valeur kan ka dɔ fara i ka bonya kan Usa Kamagate y'a fɔ sisan waati tinjana wallahi an karamɔgɔ n'i y'a ka nɔnɔ min n'o y'a ka filɛli a n'a kanu ye n'i y'o sɔrɔ ka ban i lafiya la a ma dɔ wɛrɛ fɔ musow a k'aw cɛw bonya a ma dɔ wɛrɛ fɔ cɛw a ka tile an musow ni ɲɔgɔn cɛ a ma dɔ wɛrɛ fɔ denw a ka kɛ duwaden ye a ma dɔ wɛrɛ kɛ feerekɛlaw a ka tile feerekɛyɔrɔw la a banna pewu ala k'an ɲɛma a la ala k'an ɲɛma a la a jeli b'an cɛla yan a jeli b'an cɛla ala k'an ɲɛma o la u jugu dɔgɔnin n'a bangeni yarabi ala ka don an n'a cɛ an yɛrɛ taw ala ka don an n'a cɛ a gɛ kwa musobaw a gɛ kwa cɛbaw aw mun tɛ sɛgɛ mawuludi min bɛ kɛ a gɛ kwa ya dan t'a la mawuludi bɛ kɛ a gɛ kwa ya dɛ mɛ a mana wuli su fɛ a gɛ kwa kaw cɛkɔrɔbaw bɛ wuli n'u ka bere musokɔrɔbaw bɛ wuli denmisɛnninw bɛ wuli a sara bɛ ala de bolo a senɔ ala k'a sɛbɛ a senɔ ala k'a sɛbɛ wallahi a ye nin kɛ ala kama yarabi ala k'aw sara musow hami ni gamu banna o de an denw ko ala k'an denw laɲa an denw ala k'u sabati a fɛn fɛn bɛ sitana bolo ala k'u bɔsi ala kana an si to an kɔnɔna firiko la laban de don o la adamaden na ala k'an bɛɛ laban ɲa ala k'an laban ɲa an ka musokɔrɔba bɛ n kɛrɛfɛ n'o yɛrɛ ye n ba ye an b'a fo an b'an bamuso fo dɛ nin ye ne bako nege fa pewu safura jabate a ye n bako nege ban an b'a fo ala k'a sara ala k'a sara a ka cɛkɔrɔba bɛ so kɔnɔ
an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka kɛnɛya di an ma labanko ɲuman Ala k'a d'a ma an yɛrɛ furucɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'a ma k'an jɛ ka den ninnu tɔnɔ dun ɲɔgɔn fɛ Ala k'o kɛ nabaga bɛɛ fɛn fɛn nana fɛn m'an natɔ sɔrɔ Ala k'o kɛ k'a tagatɔ sɔrɔ an nana ni hamu ni gamu ye Ala k'a bɛɛ nɔgɔya an denw Ala k'u ka hɛrɛ k'an ɲɛnɛ Ala k'u fɔ an kɔ Ala kira bonya kama. O la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na mɔgɔ mɔgɔ se ye nin kɛnɛ in sɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw foli da tɛ anw bolo a kɛra Ala min ɲɛna o b'a bɔ min bɛ an dusukun ni an kɔnɔbaraw la an da de tɛ se k'a bɛɛ fɔ an da ka dɔgɔ an yɛrɛ la mais ni Ala wasara fɛn min seereya seereya bɛ dan o la an b'a ɲini setigi fɛ se bɛ masa min ye masa min ni ale fɔnisiriyalen don a ka jɔnw kan hali ni a ka jɔnw bɛ a ko ta n b'a ɲini o setigi fɛ a ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman yira ne ni aw la jɔn ni hami tɛ ban hami dogolen a n'a bangela a tɛ caya Ala de ma n'a tɛ dɛsɛ yarabi Ala ka hamiw dilan yarabi Ala ka hami ninnu dilan an bɛ hami ni fɛn min ye o de ye den ninnu ye yarabi wolo ninnu Ala k'u laɲɛ an ye an bɛ fo ka kɛ cogo min na yarabi Ala k'u kɛ ten an bɛ fo ka kɛ cogo min na Ala k'u kɛ ten yarabi Ala k'u bila sira ye ɲuman kan yarabi Ala k'u bila sira ye ɲuman kan Ala k'an sigi u suma na Ala kana an sɛgɛn mɔgɔ ye yarabi Ala kana sɛgɛn kɛ gansan ye an karamɔgɔw yarabi dɔni Ala ka jidi yarabi dɔni Ala ka jidi Ala ko wunɛw sabati Ala ko wunɛw sabati Ala ka jaabili kɛ fɔtaw la Ala ka jaabili kɛ kɛtaw la Ala k'u bɛɛ ni sababa bɛɛ an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usmani Madani Hayidara an b'a ɲini Ala fɛ a bɛ fɛ diɲɛ ka lafiya cogo min na silamɛya sadaka Ala k'a kɛ ten a bɛ fɛ diɲɛ ka lafiya cogo min na silamɛya sadaka Ala k'a kɛ ten Ala k'a k'an ɲɛna ko ye Ala k'a bɔsi a juguw la Ala ka don a n'a juguw cɛ Ala k'a kɔrɔta o sanfɛ a bɛ tagama na yarabi Ala ka n'a kisi yarabi Ala ka n'a tanga Ala k'a ɲuman segin so hɛrɛ la ka taa denbaya sɔrɔ hɛrɛ la Ala k'o k'a ka alaya kama an karamɔgɔ bonya kosɔn a bɔkolo yɛrɛ kama a jɔyɔrɔ yɛrɛ kama n'aw yɛrɛ ka sirifi kanu ye n'aw ka sirifi bonyaw ye n'aw yɛrɛ ka déplacement ye ni nin kɛnɛ in yɛrɛ bonya n'a barika ye kira n'a bɔnnaw bonya kama salli ala rasul. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛbɛ shirifila lajabaw ni tun y'an ye Côte d'Ivoire jamana kan kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min Abobo Tɛnɛnba Jara ale ka mawuludu san 2019 labɛnnen kɛnɛ kan laada don a bolo san o san a bɛ baara in kɛ an b'a deli Alahu subahana wa taala fɛ sija ni kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu tun sɔgɔlen don an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ay bonne ne gramo je mina kuma wili balila be manga